Amako ana lamini e cɛ fara muso ka denmisɛn ani maabakɔrɔ bon tarawele an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka y'an sigitɔ ye kunnafoni balan kɛnɛ kan tarata o tarata ni Ala ye dugu ɲuman jɛ e ni ne bɛ bɛn kunnafoni balan ale kɛnɛ kan radio Jɛgɛfɔ ɲɛmaayaso ka yamaruya kɔnɔna la min ye kunnafoniw kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn nka baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ e ni ne tɛnkulen don studio nɔrɔmaba in kɔnɔ nka Mamutu Kamara ale de bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru la bolodenkɔni tan bɛ munumunu salo la butɔn ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔ turu ka dɔ munumunu fo ka dɔn ɲɛbilen technicien bɛ baara la dɛ ayiwa maaw bɛ kunnafoni fɛn fɛn sɔrɔ dɔnkili duman wo kumakan duman wo a mana kɛ radio kibaruya ye wo a yamaruya bɛ bɔ technicien de yɔrɔ n'a y'a bolo bira da la maaw b'a fɔ k'a ka fiɲɛ tulukala ɲagamina n'a y'a bolo bɔ a la a bɛ fɔ ko aw ka sɔn a bɛn taman ko technicien ni ce denmisɛnnin tɛgɛ ko an b'a fɔ Mamutu ye a k'a bolo yɛlɛma o bɛ bɛn o jabate namu ne ko bala cogo bɛ di wari ne bɛ tigɛ don joona l'indépendant fasiriba n'o ye Mohamed Aidara Sirifukɛ wari a ko Mali kiritigeso wari u kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ min ye catiribɔla in nɔfɛ n'o ye Aneya Kamara fasiriba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ Aneya Ibrahim Kamara wari tarawele nin ye faso maliden ye o kuma tile fila in na a kibaruya min bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ wari min ye Côte d'Ivoire kunnafonidilaw ye k'olu fara ɲɔgɔn kan dogodogoni dɔ kɔnɔ bɔgɔri nin k'i kana bɔ ale aniya ale de ye Mali masakɛ kura ye o kuma min kɔni ye karidon bɔgɔri n'o bɛnna février kalo tile 27 ma min kɔni ye Mali président kura o kuma ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛsin ale ma o kuma ale de bɛna sigi masakɛya la ni ka kalafili kura labɛn kalo 6 kɔnɔ a bɛ maa kun ye min fɛ ta wa manifin bɛ se ka tu yɛrɛ ma cogo di ka ni hakilinaw ta ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la ka président sɔrɔ ɲɛkoji la n'o kun don sisan man sigilen sɔrɔ ta est-ce que o tɛna dan cɛkɔrɔba ta ma bandaw kɛ n'o kun don sisan kun t'an sɔrɔ tan dɛ o bɛ to bandaw ka waati ma ka t'i wele ka bɔ foro kɔnɔ ka miliyɔn caman cɛ ka d'i ma nka o ta fana t'o gansan ye koyi a ye perebu de yira ka tɛmɛ a ma wele gansan dɛ bɔgɔ dɔrɔnw parce que b'a ko n'o ye Mohamed Aidara a ko siga kɔni tɛ min na min ye Aneya Ibrahim Kamara a ka ni kolokɔla kan ye bɔgɔri k'a ma taa yɔrɔ la a ko n'i y'a lajɛ bɔgɔri maa jumɛn bɛ se ka t'u yɛrɛ ma maa min n'a hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka t'i sigi jamana dɔ kɔnɔ k'e ye jamana wɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye bɔgɔri tarawele diɲɛ sariya jumɛn b'o ko fɔ bɔgɔri tarawele n'i y'a lajɛ a ye Mali kɔni buruja a ye Mali lebu a ye Mali tɔgɔ tiɲɛ bɔgɔri tarawele ni ka tila ka Mali lagosi parce que b'a ko a y'o nkalontigɛ kuma minnu ta ni ka Mali sɛgɛrɛ a ko Mali kiritigɛlaw tɛn'u sigi k'o lajɛ koyi parce que b'a ko Mahamadu Kasoge ale min ye Mali kiri ministre ye ale kɔni ye Aneya ka kuma ninnu lajɛ a ka kalo kan kumaw lajɛ ni k'a lajɛ joona joona min ye an ka jamana kiritigɛlaw ye bɔgɔri tarawele o kɔni u ka wulikajɔ kɛ min ye o wulikajɔ ye k'a ɲɛsin Aneya ma bɔgɔri tarawele min ye cour d'appel ye o laɲini kɛ b'o fɛ joona joona min ye Aneya ye a mana kɛ mɛnɛmɛnɛ wo kɔnɔ a mana kɛ san a mana kɛ duguma a y'a ɲini joona joona a k'a sigi aw ɲɛkɔrɔ mun ni mun de y'a bila nin na jɔn de b'a dibi la karatoya wale kɛ karatod fasiriba ko bɔgɔri tarawele min ye Aneya ye o kuma in fɔlen bɔgɔri b'a ye k'a fɔ a kamana guwana min kɔni ye an ka jamana ye a ye sɛbɛnfura dɔ kɛ ni k'o bila ka taa Kodowari ɲɛmaaw Mali ani Kodowari an ye sigiɲɔgɔnma ye Mali ni Kodowari an bɛɛ lajɛlen ka jamana b'an ka sago kɔnɔna la o kuma min ye faso maliden dɔ ye o ye kolokɔla kan ta ne ka Mali fangatigilamɔgɔw sɛgɛrɛ o kuma a b'a ko kalama wa a b'a a ko kɔfɛ wa aw jɔyɔrɔ ye mun ye nin ko in na min ye Kodowari gouvernement fangabolo maaw ye u ko u sen t'a la bi u sen t'a la sini a ka minɛ o kuma min kɔni Aneya ka nin baara ye k'ulu yɛrɛ y'a kɔngo ye ko sabu nin tɛ ko bɛnta ye jamana min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo jamana min ye jamana barikama ye n'o maa bɛ t'i sigi wali jamana kɔnɔ k'a bɛ kolokɔla kan fɔ o tɛ ka jamana kun kari ɲɔgɔn na k'a n'olu jɛmakan tɛ Kodowari y'u tigɛ n'u sen ko ni k'u jabaja nin ko in na bɔgɔri tarawele parce que b'a ko min ye Mali ɲɛmaaw ye u ko o kuma n'aw tɛ nin ko in kɔfɛ o kuma an ka laɲini ye mun ye o de ye min ye ni kolokala baarakɛban ye min k'a minɛ ka don Mali kɔnɔna la Kodowari ko siga kɔni tɔlɔ da tɛna to an na an n'a ɲini k'a di aw ma a bɛ ka baara mun kɛ nin ye k'aw lagosi nin ye k'anw fana lagosi nin ye k'anw fana tɔgɔ tiɲɛ ye o kuma min ye Aneya ye a dɔmɛni yɔrɔ min ye Kodowari polisiw taara yen mɔmɔ ka dɛsɛ k'a ye kɔsɔkɔsɔ kɛ e bɛ fɛ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye e ye jitɔ ye kɔsɔ parce que b'a ko bɔgɔri tarawele min ye Kodowari polisiw ye o ye Karangeda choix min k'a mɔmɔ k'a lajɛ Aneya min ko k'ale ye Mali président kura ye Aneya Kamara in bɛ yɔrɔ jumɛn na k'u ye kibaruya sɔrɔ k'a donna Sierra Leone Mamudu e balimakɛ a sɛnɛkɛ ka di dɛ a bɔra Kodowari kɔsɔ a sɛnɛkɛ ka di kojugu suraka waati y'a donna Sierra Leone donc n'o don an tɛna dɔn an ka bolikɛlaw ka ko la sa a tɛ to yen an bɛ taa nɔfɛ tuguni Mali représenté fo k'ale sa a tɛ nin kuma in bɔ a da kɔnɔ bilen
Borderode, Fusribako, Minye Kunuarka, Yukuna from Malireka, Yango Nina Wareka Yeble, Sabu Sugo, Kumuni, Kokobalamango, Fusribako, Tuachemu Kunuarka Kambalikula, Borderode Dorek and Atakuka Farakane, Sabu Minye Alessandra Mani Water to Komali, Fusribako Mato Yerakoi, Minye Anga Jamana Datuli, Toro Jumuntaraka Malisigare, Minye Jatamina Iralaka for Alessandra Mani Water, Kunuari Masake, Makabulo Dibila Kuchamana, Fusribako, Minye Malik. Ye, Body Ibaika for Kurda Pelconia Yeraka for Ninquin Conibesta Mafu Finibo Funderabo, Water Mini Ania Ibrahim Kamara, Kamana Kemenamana Wokono to go, Water Cabe Wabenika and I Angajaman Kono, near Camaro Kumasulu, Camaro Twin, I ready Kumashu, I ready Kumashu, TV. Manami be Camaro no way. Even I check we account for Kaklaka Politiku. Genetic Tadwaligai. Betuko Mube, Borderode, Ania Akakolo Kalakumanuna, Akoka, Ale de Mali Transition President Krai, Nale President Civilier, Water Kumi, military Kuluka Fangabana, Makale Bemi for Malidonje, Ayo Hakilisigi, Aukanasra, Ayo just give up Mirana Mode, Ania Ibrahim Kamara, Nedia Okanyama Krai, a 7 year, at Daloa Bembolo, Mina Kalaflikura Benkalo Worokone, Makalo Temokane, Kalaflikura Beka Jamanadi President Kurama, Okmamani Jamanadum Village. Aya la junaka tukune ania ko au sako ye minye minoke no fendo sisa tasra meta au kumenanzi si joko na kakumawa kalu ambe danzi kulubaza ne ni chen aye ni minaka diane nga kimiri ga geye da yake makenna so mo la ko ga sabali na mnena foka sabli mi mena daka atekuma la ko da Allah est présent to comme fawara fa yimla abo jamana mais foka sa te kuma langolo bad kanye shi jamana kunti yama abi sorotene bordobre ako kale ye jere de kulu do nyemaye no ye parti mouvement républicain ako tukuno kale ton fana nyemaye no ye plateforme mouvement faso dambe kuma o flat wala kale de kara mali président kuna bari flane anye mimbo indépendant kono Mohamed Aidara aleka sabanido Mohamed Aidara ka fara indépendant fasirul je kulu ka boje bati ambu belajele ni yentega do ni sabambe bo no kama ko notre printemps mi bara ye ni aka fasiriye bara ko na manya ka fo mi barkan ni takubaye oni onga jamana marabo ena fo kungle no tekle tuguni na manya ka fo sira dimbu ma ka taga banga jamana kono ko haglina mi no guntala onga furba lajere bado sembe no e dialogue national inclusive we deri haglina munumbe akonna na document talige ko anga sigi manyoya kango do iya dagalini Amadou Kufa ango do aninyanje ko bena sabu ye jamana kolo Somali ka futne ni ka jike atasma furai ko be se ka donye onga tabulo la ka se ka onga jamana ka dambe ni ka to sinzi o tabulo mi vleni o hagna mi no gun tala a doni kama onga jamana marabo fe ko yale ma ko korofo yin ka te se ka kurayawa se gite se ka ke hagna inga wasa mi ye kuma nyoya ka se go do ma fulani ni jamana marabo ni nyanje mi ye jamana chamanja bulo ka ta korovela la o be se ka kolo Soma chuko mi na bawo mi ye France jamana yi anade me bagaw ni ya ta ka laje bandaw ga fanga wati fama ya wati ibaye ka foni korofo ngum bola dialogue national english bu mawyoro kanye shi ale de ma jamana de bele jile ko ngu ya jira ko na ma ya ka fo fali jugu besena mi ye si ka kuma ye no ye ni bamanjila je kulu ba fulanya mawye onga ta kuma yo ya do anu nyanje abese ka gesa bu ni ka dobo fali jugu na onga jamana kon nanda ko korofo mi ngum bola ka be France ngu ya jira ka fo ka le fela kote oye ko wa ko na ngoni ye o ko ngoni buna bun sako dron kale ni sembo anga ko bela jilena o na manya ko sa daina wira tabulu jugunu ga jamfatiya walo kama an ngoni an kungle no tek anta la ka fangle vladugu wa ngo do me yona wa tra dimbu mo ka bo anga jamana kono kal na soro la o ye wati de buluda ka fo unu ga minon bela jile fra yonga ni ka taka beno sanga fole wa o korofo bo ka bi jamana de kilna bela jile ma ba fa chama be bi bela jile ngoni bala ki mirisa o hadina mi no gun lago la france jamana nyamo ve unu de mabaw ko yelma ko te sega bla esinga nduguni wa wasa mi ye kidali anga base militaire o kasika ta chogo kidali wa mi yanga jamana chama jabule ka ta korovela ve mi administration ye o te famu nu ve kasika administration la sigi wasa jamana de munu be nu mako be jo administration na no ye furba cheke danu nu o kasiko mako soro ni ka unyana bo mi ye onga famo ye no ye forces armées maliennes bara mi mana bara ko mi ye onga finidigla ko ye ko ambele jile ngoni kun korota lebebi
diɲɛ seleke 4 kɔnɔna na ni Mali tɔgɔ kɔni fɔla maa o maa na cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'i disi funu k'i jɔ bawo an bɛɛ lajɛlen kun kɔrɔtalen bɛ k'a sababu kɛ colonel Assimi Goïta n'a nɔfɛmaw ye min ye Choguel Kokala Maïga n'a ka gouvernement ye u b'a la ka baara min kɛ ani sɔrɔsiw kɔkɔrɔmadoli baara minnu b'a la ka kɛ u fɛ o kɔni kɛn bɛ sabu ye diɲɛ don o don force de l'armée malienne n'o ye anw ka faamaw ye o kɔni b'a la ka anw kunna wolo diɲɛ don n'a dugujɛ min ye sebaaya ye o b'a la ka sɔrɔ diɲɛ don o don Bambanjilaka ka gwe fo ka wulu sɔn a nɔfɛ o baaraw fɛɛrɛw tigɛ la a bɛ ɲini ka waati jan bɔ maa bɛ se k'a fɔ sa min ye anw ka jamana ye k'a tɛmɛ sɔɔni min ye basigi ye o n'a don jamana seleke 4 fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye jamana den minnu sigi bɛ yɔrɔ kofɔlen ninnu na bɛɛ lajɛlen bɛ sunɔgɔ sa fo ka gɔrɔntɔ i ka so nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ notre printemps kɔnɔna na baara a ka fasiri don Bokar Tarawele cɛw i ka suwa bɛ ka da fara nana tila ka dɔɔnin ko ka fara kan a ko HCEA Bokar Tarawele n'o bɛ tali kɛ conseil pour l'unité de l'Azawad kan Bokar Tarawele k'u bɛ fɛ ka sa suruku wo kɔnɔ dɛ mun de bɛ k'u bila ni kalantan kalanfɔw la Bokar Tarawele fasiriba ko a ko ni yanni maa ka jigin binyɔrɔ la i bɛ jigin i talonyɔrɔ la a ko Mali bɛ kundama min kɔnɔ bi jɔn de ye Mali bila ni kundama jugu in kɔnɔ Bokar Tarawele o de ye maa minnu bɛ jamana kɔrɔnfɛ bolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ Kidali marabolo kɔnɔ Bokar Tarawele olu de ye janfa jugu siri Mali kan olu ni min ye nanzaraw ye fasiriba ko ni ka Mali buruja ka Mali lagosi ka Mali twa tiɲɛ ka Mali kɛ dɛsɛbaatɔ jamana ye ka Mali kɛ jamana lankolon ye Bokar Tarawele ko ni maa minnu y'o baaraw kɛ Bokar ko hali bi u sigilen bɛ n'u ka kumaw ye dɛ fasiriba ko Bokar kuma in tɛ ban a tɛ ban a bɛ fɛn dɔ nɔfɛ a ko i n'a fɔ i bɔra k'i da la sa ma sisan min kɔni an ka faama ye monter en puissance min ye faamaw bɛ wulikajɔ min na min ye wulikajɔ belebeleba Bokar Tarawele min kɔni Bamantu ye min k'u wɔgɔ bɛ ka bɔ wo kɔnɔ min ye Bamantu ye min k'u ningɛnɛ karaba o dogolen tɛ diɲɛ maa si la min ye Florence Parly ye ale min ye Faransikɛw ka ministre de la défense ye Bokar Tarawele ale yɛrɛ y'i jɔ député ɲɛkɔrɔ bulonba kɔnɔ k'a yira k'a fɔ Mali ka kununama ani Mali kɛlɛkɛcɛw ka bilama ko Mali kelenw tɛ bi Mali kɛlɛkɛcɛw u disi fan bɛɛ bi Mali kɛlɛkɛcɛw minɛn b'u bolo Mali kɛlɛkɛcɛw ni maa 7,000 kun don kunun bi k'a bɛ t'i jɔ fo maa 40,000 na min ye jamana lakanani ko ye Bokar Tarawele ko jɔrɔ tɛ malidenw na bi ko ye k'u b'u da ka sunɔgɔ n'o ye a minɛnw b'u bolo a hakilinaw b'u la fasiriba ko jamana min b'o kundama la maa kan ka siran n'o ye bi ko n'an ka jamana tun bɛ buruja kunun Bokar ko Mali tɛ buruja bi dɛ min ye armée ka yɛlɛnni mun bɛ ka kɛ a bɛ ka Bamantu silatunni mun kɛ min ye rebelle kɔrɔw ye k'u siranna koyi Bokar u siranna u jatigɛra u jɔrɔla sabu min ye Barikani ale ni Takuba olu ka minɛnw n'u ka kosokasaw cɛliko kuma fɔra ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la o kuma don jumɛn olu bɛna taa Bokar Tarawele i n'a fɔ ka laɲini kɔnɔ kalo 4 fo kalo 6 Bokar Tarawele u bɛ ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan dɔɔni sabu minɛn dɔw bɛ yen olu ka girin olu tɛ se ka taa ɲɛ tuguni yɛlɛ cɛ k'an ka waatinin d'u ma o ka taa ka bɔ yen an t'u fɛ tugun an ka waatinin d'u ma an tɛ musalaka foyi minɛn ninnu ka ca n'u tɛ jɛ minɛn ninnu kɔ k'o d'a ma an ka waatinin d'u ma u k'u bɛɛ cɛ kalo 4 kalo 5 o tɛ man bon n'u ma se ka taa ni min ye nin sanga kɔnɔna na u bɛ se ka a cɛncogo b'u bolo u k'a cɛ u ka taa ka bɔ an da la an t'u fɛ k'o foyi la tugun k'a bɛɛ dakolon ci ka tɛmɛ n'u yɛrɛ maa minnu bɛ ka tubabu ta k'a kɛ Ala ye tubabu tɛ Ala ye ayi tubabu tɛ jinɛ ye wa adamaden sen 2 u bɛ ka fɛɛrɛ minnu tigɛ anw yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ an ka sɔn baara ma an sɔnna kuma muguba in ka dabila pepewu Bokar Tarawele Toguna a Tarawele ko a ko min kɔni ye tubabu ka taali ko ye Barikani ni Takuba Bokar ko de filɛ ne ka na ni kamana gan fugula ye min k'o coron HCEA maaw kunna u danbɛ u kamana gan bɛɛ u dɛsɛ bɛ ka suna Bokar Tarawele u bɛ hami u bɛ jɔrɔ parce que b'a ko min kɔni tubabu ye n'o bɔra ni ɲɔgɔn cɛ e ko min y'an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen n'u bɛ ka wuli daliba ka taa Bamantu fa min kɔni ye nin ye rebelle kɔrɔw ye kamanagan mun b'u la bi dɛ ko maa tɛ ko cogo dɔn ni tubabu taara npentenkelew ko Mali kɛlɛkɛcɛw bɛ sɔn ka t'u fa wa bɛ min fɔ an ka sɔrɔdasiw ye ninnu kɔni mana to nin cogo in na ta ko Faransi t'a la ka bɔ an ka jamana kɔnɔ rebelle fɛn fɛn bɛ yen hali n'i yɛlɛmana k'a fɔ k'e na kɛ jamanaden k'i bɛ marifa bila i kan ka faga an t'o fɔ ayi ne t'o musalaka maa ye o e bɛ se ka mɔgɔninfinw da k'u kantigɛ k'u k'i sago ye ka dugu kelen mun bɛ k'a jeni k'a ban ko e ka minɛ a fɔra k'an ka yafa an sigi bɛ ka droit de l'homme mɔgɔw kɔnɔ an ka sɔrɔdasiw ni duguden minnu jɛnina u bɔra ka déclaration minnu kɛ a ma laconvaincu dɛ an tɛ yafa bɔ Bokar an yafara fo accord de paix d'Alger o de ye yafa sɛbɛn ye o accord de paix d'Alger in dɛ o kɛla o bɛ ka taa rebelliw de kanu na kosɛbɛ ka tɛmɛ jamana yɛrɛ kan problème bɛ yen maa min bɛ kolon kɔnɔ Bokar o b'a bɔcogo de ɲini dɛ accord in bɛ da tabali kan don min na nin y'an bɔtɔla de ye sa accord in bɛ da tabali kan don min na nin y'an bɔtɔ ye a bilen bɛ ka dan tigɛ kamana gan
kono fili amanya min ko anya tiete na tiye nati na manya ka fo anya chokolo beza an fara kan kan ta fa ne o fene chen bo trawde parce ba ko min ko ni bamanchi koroye wari kunu kungo ko mali buruja wari ali ni ko jatemna bi min ko ni ko ma do be ulu ko ni be mali dara korobo wari trawde nin ka drapeau do munumunu ko ye azawadi drapeau ye o doronte min ye marfo ye kulu korota sanfɛ ka défilé militaire kɛ ka yira ka fɔ anw ka dugukolo y'an ta ye anw ka jamana y'an ta ye république de l'Azawadi maa tɛ kuma maa fɛ fo maa min kana an darakɔrɔbɔ f'an ka dugukolo kan an bɛ tasuma da o kan an k'an sigi k'o da o don kɔnɔ n'o cogoya de don an fɛn fɛn bɛ yen ni marabolo b'an bɛɛ la n'an bɛɛ bɔra marabolo dɔ la an bɛɛ tun bɛ se ka taa drapeau dɔ dilan yɛrɛ o bɛ k'an darakɔrɔbɔ manamana ko vraiment o bɛ k'an darakɔrɔbɔ a bɛ mɔgɔ énervé de a bɛ mɔgɔ dusu bɔ parce que ba ko a ko n'i y'a lajɛ u ka kuma lase la n'o ye Alimu Aga Mohamed ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ olu kɔni ye lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen mun kɛ n'o ye session extraordinaire ye février kalo tile 27 o tɔrɔ n'u y'a kumakun bɛɛ lajɛlen sɛnsɛn k'a ban ni février kalo tile 28 o kun tɛ kunu yan kura u y'u kanna bɔ k'u b'a ɲini Mali gouvernement fɛ an ta n'an bila ko k'o da u tulo kan hakilina ye min ye accord de paix d'Alger ko in na sabu k'a tɛ ka bɔ a nɔ na mun na a tɛ ka bɔ a nɔ na u b'o de nɔfɛ i ka kuma tɛ a bulu de arrangé ne y'a fɔ i ɲɛna o accord de paix d'Alger an b'a ko dabila an bɛ segin a kan a bulu de arrangé an bɛ segin a kan a bɛ jamana arrangé cogo min na a bɛ taa o bolo kan u kana sɔn dɛ Asimi i n'i ka gouvernement kana sɔn cogo si la an ka danaya b'aw kan malidenw ka bonya b'aw kan manamana ko banna jamana in kɔnɔ ko ye bɔ jabati ni accord de paix d'Alger manamana ko foyi tɛ kɛ a bɛ na ni kɔrɔnfɛla tigɛli min ye k'a di ninnu ma malidenw t'a fɛ dɛ Boubacar Traoré parce que ba ko min kɔni bamanci kɔrɔ ninnu ye u ye darakɔrɔbɔli mun kɛ Boubacar Traoré min ye Assimi ye o tuma l'imperturbable a tɛ kuma Boubacar a mankunnen don nka mankunnen don n'a ka tiɲɛ a n'a ka layidu a n'a ka kankelentigiya ye Boubacar Traoré parce que ba ko a ko min ye nin rebelle kow ye u bɛ min ɲini na dɛ k'u b'a sɔrɔ siga t'o la tubabu mana taa ala ka tubabu ɲuman taa tubabu yɛrɛ tɛ taa bɔ ni ninnu ye manamana ko kɛ anw na nin kɔfɛ fɔlɔ ta tɛmɛlenw na an bɛ taa bogo d'u la ye lamɛnbaaw ka hakɛ to Mali kunu ani Mali bi wallahi kelenw tɛ n'u ma sabali a jɛ u bɛ sabali a finna u t'a ɲɛdɔn kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Toguna A Traoré ale ka sɛbɛnni don Toguna A Traoré an bɛ a fɔ cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn Njɔ Bukari n bala togo bɛ di bɔ jabate ko ni maa min ye kamanagan foro sɛnɛ nimisa ɲɔ siga t'o la i b'o tigɛ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko moniteur maa min ka fasiri ye ni o ye Sidiki Danbele ye Sidiki ko min ye conseil national du patronat du Mali ye CNPM k'an ka taa yen kokura dɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ gɛlɛya o ta la ka ɲɛsin jamana ka nin foroba cɛkɛda bonda ma min y'an ka sɔrɔ bosobaw ye jagɛda in de bɛ kuma olu to ala o ni jamana cɛ ani min ye fɛn wɛrɛw ye diɲɛ ɲɛfɛ sɔrɔ sira kan ale de b'u kun kan ko kuma ni k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko jɛkulu in k'a bɛ denkan dɔn a bɛ ɲini ka waati jan bɔ n'a ma ye k'a fɔ biro kɔrɔ o ɲɛma n'o ye Mamadu Sese Kulubali ye ale kɔni a ka mandaw baalen kɔ min ye a yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn dɔ ye n'a n'u bɛɛ lajɛlen kungilen n'a ye kelen yanni ko ka taa yɛlɛma fan wɛrɛ fɛ n'o ye Amadu Jajɛ Sangare olu kɔni kulu ka manda baalen i b'a ye Amadu Jajɛ Sangare ale ye foroba lajɛrɛ dɔ boloda waasa min ye maanifu hakilina ye ani fɛn min bɛ a yɛrɛ la ka ɲɛsin CNPM ma ka se k'o ɲɛfɔ maanifu ye o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ kalatɔw kɔni boloda la o kalatɔw bolodalen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ tribunal lataw kɔni bɔla jaabiw la jaabi fan dɔ mɔgɔw n'o ye Mamadu Sese Kulubali ka mɔgɔw ye olu ko k'u ma jɛn ni a ye Amadu Jajɛ Sangare ale fana wulila ka t'i ta da bɔgɔ jɛnilen kan i b'a ye k'a fɔ nin kulu fila bɛɛ lajɛlen n'u nɔfɛmaw bɛɛ lajɛlen kɔni ka bɛ tola ka ɲɔgɔn sama sama wa min n'a ma ɲɛ a tɛ ko kun tɛ bɔ fɛn min na muɲu tɛ o ɲɛ an k'an sigi k'a muɲu maa min sigi bɛ dugumɛnɛ dingɛ sanfɛ o ɲin tɛ a la n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Amadu Jajɛ Sangare ye min ye a ka ɲagilisɛgɛ dolen kɔ ka ɲɛsin Mamadu Sese Kulubali n'a nɔfɛmaw ma i b'a ye k'a fɔ tribunal kɔni ye jaabi bɔ ka sebaya di Jajɛ Sangare ma Jajɛ Sangare i b'a ye k'a fɔ Madu Kulu o fana ma jɛn ni o ye o fana taar'i ta da bɔgɔ jɛnilen kan
ama be ko wɛrɛ tigiw de bɛ ɲɔgɔn fara ni tura ye ni wɛrɛ tɛ bolo bɛ tura di ma ni tigiw ka kɛlɛ ni tɛ maa min da i b'i sigi k'u lajɛ ayiwa a ko de filɛ nin ye Maliku la ɲɔgɔn saba daminɛlen i b'a ye k'a fɔ o kiiriko t'a la wolo fɛn min na min ye anw ka kiiribulon laban ye n'o ye cour suprême ye o section administrative o kɔni nana ka n'i da don kuma na bawo u taara munumunu salo k'ale sigida 4nan kiiribulon kɔnɔna na n'o ye communicatif tribunal ye o bɛɛ lajɛlen ma se ka fɛn dilan a la min ye ni sebaya dilan ninnu ma nin kalo in na i b'a ye kalo wɛrɛ sebaya bɛ di kulu wɛrɛ maaw ma o kɔni toon bɛ denkan dɔn na taa ni ka segin baara t'a la ka kɛ walasa ka nin ko bɛɛ lajɛlen ban dɛ cour suprême bolofara min bɛ yen o kɔni ye ko ye dossier in ta k'o don a kɔngɔn na ni ka jaabi ba bɔ ni k'o bɛ yen k'a jira k'a fɔ Mamadu Sese Kulubali wo min ye Amadu Jaaje Sangare ye o olu nɔfɛ ma o bɛɛ lajɛlen k'i ɲi bɔ min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen n'o bɛ bureau provisoire dɔ ko fɔ o kɔni k'o bɛ sigi sen kan wa n'i ye bureau provisoire in fana sigili ko fana jateminɛ Amadu Jaaje Sangare ale ye laseli dɔ kɛ n'o ye communiqué ye k'a jira k'a fɔ min ye o bureau provisoire min n'o kan ka sigi sen kan jɛkulu min fana sigi b'o sigili baaraw latigɛli la k'i b'a ye k'a fɔ k'olu fana ka baara k'a t'a la ka kɛ jɛlenya kɔnɔ koyi bawo n'i y'a lajɛ o maa ninnu caman bɛ yen caman b'u ɲi yɛlɛ u b'a la k'u ɲi bɔ Amadu Jaaje Sangare fɛ ka taa sɔrɔ u yɛrɛ ŋɛniɲɛ na u b'a la ka baara kɛ Mamadu Sese Kulubali de fɛ wa ko n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ k'u y'a jira k'a fɔ ko min ye o bureau provisoire fana ye ko maa 8 de kan ka don a la wa ko n'a mɔnɔbɔla ni nanzaraw ko k'u ka extensibilité k'o ta k'o ɲɛsin a ma a bɛ taa se fo maa 12 ma wa n'i y'o ko ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Amadu Jaaje Sangare n'a ka maaw u ka communiqué in senfɛ halisa u y'a jira k'a fɔ olu fɛla ko tɛ bawo min ye taabolo in ye ko a taabolo k'a jɛlen dɛ k'a bɛna kɛ sabu ye k'an siran bɛ mankan ni kɛlɛ min yɛrɛ min n'o kɛ bɛ sabu ye ka CNPM ɲɛmaya bulon ni k'a don bisi basa la ko o bisi basa kelen k'o bɛna to sen na ko wa ko min ye maa minnu n'olu kan ka kalata ni k'a labɛn n'o ye provisoire in sigilen kɔ ye bawo u bɛna kalo 3 fo ka taa se kalo 6 ma o baara de kan ka bolo dɔw fɛ yanni élection kura ka kɛ o élection kura kɛlen kɔ maa min n'u kɔni n'o sugantila kalata senfɛ k'o na sigi CNPM o ɲɛmaya la n'o ye conseil national de patronat jumali ye ko nka ko n'i ma kɔrɔfɔ in n'a ma lajɛ ɲɛma jɔlen na ni jamana ɲɛmɔgɔw m'u wuli k'u kɔfilɛ CNPM taabolo la k'a bɛna kɛ sabu ye ni ka ko de dilan ka bila maaninfinw ye a bɛna taa kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ yɛrɛkɛ an bolo k'an tɛ se ka tɛgɛ tɛ se ka a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye CNPM ko ye f'a ka don bala bawo min ye jamana sɔrɔda bolo maa minnu jɔn b'a kɔrɔ n'olu y'a sɔrɔ gulɔmaw ye n'o ye opérateur économique sɔrɔ bosobaw k'u n'u ma fara ɲɔgɔn kan olu ka fara ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ conseil national du patronat du Mali o kɔnɔna de la wa ko n'olu tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ ko yalima ko jamana sɔrɔda bolo k'a tɛ lafuwa kɔrɔfɔ bɔn bɛ ka bi min ye Sidiki Dembele Sidiki ko min ye kumakan laban min n'o bɛ fɔ ka ɲɛsin anw ka jamana marabaaw ma ka taa se CNPM Mamadu Kulubali n'a ka maaw ka taa se Amadu Jaaje Sangare n'a ka maaw ma ko bɛɛ lajɛlen ka jamana in kɔni tɛ bila sanfɛ waasa min ye jamana ye ni tɛgɛw dilan ɲɔgɔn ma kuntilennenw ni yɔrɔ filɛtaw olu mana kɛ kelen ye ko jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na k'a bɛ bɔ o kɔnɔna na nin ye mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le moniteur kɔnɔna na Sidiki Dembele a ka fasiri don Bakari Tarawele an ka taa o laban ye boli ye ne bɛ n tigɛ don ko kura Soloni Kosiriba n'o ye Tijani Bamajo Tijani Bamajo ko Bakari Tarawele an ka taa RPM kɔnɔ Rassemblement pour le Mali Bakari Tarawele mun ni bɛ dibi kɔnɔna la mun ni bɛ farafarali kɔnɔ a ko a baara ta an k'an cogo dɔn jamana in kɔnɔna la Kosiriba ko ni RPM ko fɔra a bɛ maaw hakili jigin Ibrahima Boubacar Keita la a bɛ tiɲɛ so Bakari Tarawele ale tɔgɔla tɔn Bakari Tarawele ko de kɔni sigilen bɛ digiɲɛso da la bi dɛ Bakari Tarawele Kosiriba ko a ko n'i y'a lajɛ min ye ɲɔgɔn sama min bɛ yen Bakari Tarawele a bɛ jɛrɛjɛkulu 2 ni ɲɔgɔn cɛ jɛrɛjɛkulu min bɛ yen Bakari Tarawele olu kɔni jalaki ta ni ka dɔ sɛgɛrɛ o dɔn in o de ye RPM yɛrɛ président ye n'o ye Dr Bokari Tereta Kosiriba ko a ko n'i y'a jateminɛ min kɔni Dr Bokari Tereta Bakari Tarawele olu kɔni wulila k'u jɔ Bakari min kɔni ye lajɛ belebele u y'o boloda assise du comité central décembre kalo san 2021 o tile 28 tile 29 palais de la culture la Amadou Ampatiba Bakari Tarawele ni ka taa parti sɛbɛnfuraw k'o yɛlɛma ni ka k'u sago ye k'a tigɛ ka k'u kun Bakari Tarawele a ka d'u ye cogo min na k'a kɛ ten k'a sɔrɔ a ma kɛ ni parti ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ka yamaruya ye Bakari Tarawele k'o ye sariya kan sɔsɔ belebeleba ye min ye parti sɛbɛnfuraw ye n'o ye textes ye Bakari Tarawele ka dɔ bɔ la walima ka dɔ fara kan k'a yɛlɛma Bakari Tarawele min ye parti ka cɛbɔ ye Bakari Tarawele ka bolo ta k'o don kan k'o bɛ kɛ RPM ale ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ka yamaruya kɔnɔ maa tɛ den kɛrɛfɛ o ko la nka min ye Dr Bokari Tereta k'u maa damadɔni y'o ko kɛ tɔw kɔ Kosiriba ko a kelen kɔ tɔw fana y'u sigi ka jateminɛ k'a yira k'a fɔ RPM tɛ maa kelen ta ye forobatɔn don
don Baba Tarawele u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kunna min ye foroba baara de hakilina la Baba Tarawele min ye Mali ka se k'a jɔ cogo min na a ko u ye jamana baara san 7 Baba Tarawele min ye baara ye a jɛngɛnna parce que b'a ko n'a ta o ta min ye RFM na ka hakilinaw bɛ ɲɔgɔn na a ko min kɔni ye jɛrɛjɛkulu dɔ sigira n'o ye collectif pour la défense des statuts et règlements intérieurs ye Dr Bukari Tireta Bukari ko a ye ko min kɛ Bukari ko nin tɛ jama ka hakilina ye o kuma kulu b'a kɔn maa min b'o jɛrɛjɛkulu ɲɛfɛ o de ye maître Baber Ganou ye n'i y'o lajɛ Mamani Babi bɛ yen ale fana ye ministre kɔrɔ ye honorable Musa Timine ale ye bulonba ɲɛma kɔrɔ ye ka taa bila maa kolo girin caman na Baba Tarawele u ye ɲɔgɔn ye min kɔni kunnafoni baro dɔ senfɛ février kalo dɔ alamisa min ye février kalo tile 17 a kɛra RPM ale jabala la commune 5 la parce que b'a ko u taara u sigi ni k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye ko kɛcogo juguya la a ko min kɔni Baber Ganou ye ale min ye kumalasela ye k'u tɛ maa juguya la Baba Tarawele k'u tɛ fɛ gɛlɛya ka don tɔn in kɔnɔ nka min ye tɔn yɛrɛ président ye k'u de bɛ fɛ ka gɛlɛya don tɔn in kɔnɔ lajɛ dɛ Baba Tarawele ko tɔn tɛ maa kelen ta ye forobafɛn don u bɛɛ sago b'a la u bɛɛ dɔngɔ b'a la o tuma n'a kɛcogo ma ɲɛ ko bɛ fɔ dɛ Baba Tarawele min kɔni laɲini u y'o boloda laɲini min sa u y'o ta ni ka commune de tribunal tigɛrɛ k'a yira k'a fɔ Dr Bukari Tireta a n'a jɛɲɔgɔnw u ye sɛbɛnfura minnu yɛlɛma Bukari n'o tɛ parti ka hakilina ye u y'a ɲini commune de tribunal fɛ a k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ne ko o tɛ foroba lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen kan maa minnu bɛ yen n'u bɛ tɔn ninnu n'o ye politique tɔn ninnu ye k'u kɔnɔ ko n'o ye sariyaw ye k'u sɔsɔ k'u gɛn ka bɔ a kɔnɔ wa a ko e ko a n'o ka jan de a ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ ye a n'o ma jan bilen dɛ Baba Tarawele ni min n'aw taabolo tɛ kelen n'a bɛ ka tɔn sariya sɔsɔ a b'a gɛn ka bɔ a kɔnɔ Fasiriba n'o ye Tijane Bamajo ye a y'a yira k'a fɔ min ye commune de tribunal ye Baba Tarawele u ye laɲini kɛ ka olu sɛgɛrɛ n'o ye collectif pour la défense des statuts et règlements intérieurs maître Baber Ganou a n'a jɛɲɔgɔn min kɔni ye sɛbɛnfura minnu n'u y'a ta ka da kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ u k'a fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ Dr Bukari a n'a jɛɲɔgɔn u ye tɔn sariya kan sɔsɔli minnu kɛ Baba Tarawele jɔn ta ye tiɲɛ ye jɔn ta ye nkalon ye min ye commune de tribunal ye o ko nin ko in tɛ bila ka sumaya ko ye sini bɛ an kɔrɔ o tɛ marisi kalo tile 2 kuma ko jaabi bɛ bɔ ka bin Baba Tarawele parce que b'a ko a ko parti ka cɛbɔ n'o ye candidat ye jamana kuntigiya kalafili o tuma ko maa 2 t'o dantigɛ a ko a bɛ kɛ bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnnen de kɔnɔ maa minnu bɛ parti kɔnɔ k'a daminɛ Kayi ka taa bila fo Nder Bukan Baba Tarawele ko ma kɛ ko ye ko Dr Bukari Tireta a y'a tigɛ k'a suma k'a k'a yɛrɛ kun k'ale de ye tɔn président ye ale de ye tɔn ka cɛbɔ ye sariya sur mesure parce que b'a ko Baba Tarawele min ye bureau politique nationale ye cɛbaw ko tɔn danbɛ maa minnu disi la k'u tɛ bi u sɛbɛkɔrɔ tɛ min ye candidat ye a na sama ka bɔ Tireta bolo Baba Tarawele k'a da kɛnɛ ka jɔn de bɛ fɛ ka kɛ candidat ye ni maaw y'u kanabɔ u na kalafili boloda k'o de ye bɛɛ fanga ye o de ye sariya ye o de ye tɔn yɛrɛ ka hakilina ye nka maa kelen k'a tigɛ ka k'a yɛrɛ kun o kuma k'a ɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ sini kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Soloni kɔnɔ Tijane Bamajo ale ka sɛbɛnni kun Tijane Bamajo ka fara Soloni fasirijɛkulu kan k'u bɛɛ lajɛlen fo Buwa Jabate n tɛgɛ bila n k'i sɔn maɲumanya tɛ ne bɛ moniteur ta halisa moniteur Adama Kulubali nin ye a ka fasiri ye ko min ye CEDEAO ka sanction ye n'o ye ɲɛgili n'o tala ka yanga anw ka jamana kuncɛ la min n'o bɛnna janvier kalo tile 9 tɛmɛlen ma san 2022 nin ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye kɔrɔfɔ ye ani taabolo ye bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ na kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu ka baara ye kɔɔri la baarali ye anw ka jamana kɔnɔna na embargo ko in a kun ye maa caman kamana gan bawo min ye anw ka kɔɔri ye jamana ka sɔrɔdabolo dɔ don wa min y'anw ka waganden sɔsɔli sira dɔ fana ye o fana don a sinsin bɛ o kan wa n'i y'a lajɛ ka minɛ embargo in fɔ don ka na se bi ma min ye kalo 1 ni dɔɔnin fo ka taa se kalo 2 ma hali n'a sɔrɔla kalo 2 in ma dafa kosɛbɛ anw kɔni ka jamana ɲɛmɔgɔw n'o ye cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye u bɛ wuli ka jɔ la tetriw ni baaraw kɔni bɛɛ senna fɛɛrɛw ni dabaliw b'a la ka tigɛ waasa min ye jamana ye ani jamanadenw maa si kana dɔ sɔrɔ gɛlɛya in na walima ni gɛlɛya n'a nana a fanga bɛ se ka ta cogo min na jamana yɛrɛ marabaaw fɛ o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛlen don wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka kɔɔriko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka ministre min bɛ yen n'o ɲɛsin b'an ka togodaw yiriwali baaraw ma n'o ye Modibo Keyita ye ministre de développement rural ka taa se an ka taamako ministre ma madame Dambele Madina Sisoko fo ka taa se min ye CMDT o min ye kɔɔri baara yɔrɔ cakɛda bondaba in ye o ɲɛmaaba
n'o docteur Nango Dambele ani maaba caman ninnu y'u sen bɔ o kɔnɔkɔrɔ ka taa Nyoro Sahel la waasa min ye camion 53 ye olu sɔsɔlen kɔɔri la ka se ka sira di u ma u ka se k'u kunda Mauritanie kɔgɔjida kan n'o ye apport ye n'i y'a ta k'a lajɛ ni camion 53 camion 53 n'o ye 53 camion ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kɔɔri ye a tɔni 1000 ani 600 o de bɛ a 53 kɔnɔna na minnu kɔni bɛ na bɔ faso Maliba kɔnɔ k'u kunda yɔrɔ kɔfɛlen kan n'o ye Mauritanie faaba kɔnɔna ye n'o ye Nouakchott ye kɔgɔjida Kodowari a yɛrɛ jɛ o nafolo de la san o san an ka kɔɔri bɛ taa Kodowari ka port la Kodowari ma kɛ n yɛrɛ ni datugura ɲɛ a filɛ dɛ dɔ ka bonɛ o ye dɔ ka hɛrɛ ye n bɛ na o Fadiri Jaba a ko a ye nin bɛɛ ɲɛfɔ a ko di Adama Kulubali ko a ko di Jabate ko min ye wulikajɔ ye o bɛɛ senna nin camion 53 ni kɔɔri tɔni 1600 bɛ u kɔnɔna na n'u kɔni b'a la k'u sɛnsɛn ka taa Nouakchott n'o ye Mauritanie faaba ye o kɔgɔjida ye ye Magwɛ i b'a ye k'a fɔ o kɔni a kɛn bɛ nisɔndiya bɛɛ lajɛlen ma zanko maa minnu bɛ kɔɔri la ni ko kɔɔri baara anw ka jamana kɔnɔna na a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin CEDEAO ka nin sanction in n'o de ye ka karagadaw bɛɛ lajɛlen suwa anw ɲɛ min ye jamana saba ye olu kɔni jɔla anw jigi kɔrɔ n'o ye Mauritanie ka taa se Laginɛ Conakry ma fo ka taa se Algérie jamana ma nin jamana saba u y'a jira k'a fɔ anw mago bɛ jɔ fɛn o fɛn na an ka se k'an kunda olu ka jamana kan ka se ka o saalo ka don anw ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ an ma taa yɔrɔ kɔfɔlen wɛrɛ la wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye anw ka nin mobilitigi ninnu u ka jɛkuluba n'o ye président des transporteurs ye olu ka ɲɛmaaba n'o ye Youssouf Traoré Youssouf ko nin camion 53 sɔsɔlen kɔɔri la k'i kunda Mauritanie faaba kan n'o ye Nouakchott ye ko nin kɔni ko sewa belebele don ko wa ko anw sela k'anw ka nin gɛlɛya in n'o ye CEDEAO ka nin diyagoya kisɛbile gɛlɛya ye ko min ta k'o ɲɛsin anw ma dɛ k'anw bɛ fɛ k'o yɛlɛma k'o kɛ alijinɛso y'an bolo koyi bawo min ye hakilinaw ye o kɛlen kɔ k'a kow sɛgɛsɛgɛ o y'a jira k'a fɔ min ye nin taabolo ye ko n'a tola sen na hali ni embargo wulila don min na k'an tɛ yɔrɔ kɔfɛlen ninnu bila dɛ an tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ tugun min ye Mauritanie ye ka taa se Sénégal min ye Laginɛ Conakry ye fo ka taa se Algérie jamana ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni na kɛ anw baarakɛ ɲɔgɔn ye sa maa min y'i ka gɛlɛya dɔn k'i to gɛlɛya kɔnɔna na o ko hali n'a sɔrɔ o gɛlɛya n'o wulila don min walima san min na i kan ka i dulon o tigi la maa kelen na waasa min y'aw ka adamadenya a k'o tɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ wa min ye ministre de développement rural ye n'o ye Modibo Keita ye Modibo ko wa ko nin ye sira kɔni jɛlen ye sa sira kɔni dayɛlɛlen filɛ ka ɲɛsin anw ka transporteur bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔ min ka di anw ka jamanaw ye u ka wulikajɔ kɛ joona waasa min ye taabolo caman ye olu bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na min ye Modibo ye Modibo ko caman bɛ yen olu ka don bɛrɛ la min ye anw ka jamana ye a ka se ka sinsin jamana mana sinsin taabolo caman bɛ yen min ye sɔrɔ dabolo ye ko na sinsin ka fara a kan wa min ye maa wɛrɛw ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ min ye taabolo ninnu ye ko n'a donna bɛrɛ la anw ka jamana a bɛna dawula sɔrɔ a bɛ tɔgɔ sɔrɔ min y'a ka sɔrɔ dabolo ko ye o bɛɛ lajɛlen u na sinsin ɲɔgɔn kan nin ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ le moniteur kɔnɔna na Adama Kulubali a ka fasiri don Bokari Traoré le moniteur an b'u fo ni ka fasiri sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen fo o kuma sɛgɛnɛ fɛn bɔ a bɛ kuma suruku kan diya an bɛ taa Mamutu Kamara fan fɛ an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ Jabate Zara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la bala cogo bɛ di Bokari ne bɛ n tɛgɛ don joona l'Express fasiriba n'o ye karamɔgɔ Sidibe a ko an ka taa Sopafer la Société du patrimoine ferroviaire Bokari Traoré min ye Mali terrain ko ɲɛnabɔ yɔrɔ fasiriba ko Mali terrain bolilaw terrain baarakɛbaw Bokari Traoré min ye camancɛ fanga ye u ka dɛmɛ belebeleba ka kɛ ka ɲɛsin a ma min ye transition ɲɛma n'o ye colonel Assimi Goïta su fara tile kan u ka dugawu don bɛ ka ɲɛsin a ma hakilina minnu b'a la Malikura joliko kan wari u kɛmɛ k'u labɛn ka bɛn n'o taasiraw ye fasiriba ko joli tɛ suma nɛn kan a ko olu terrain baarakɛlaw wari n'o ye olu simin'o ye u kamana gannen don wari sabu min ye Malikura ko ye a baara ta min ye colonel Assimi Goïta n'a ma jateminɛ kɛ ni ka kɔfilɛ olu la wari ko kɔngɔ bɛ sɔn olu fa k'olu ban pewu dɛ a ko min ye Mali kɔnɔ yan kɔni fasiriba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye Société du patrimoine ferroviaire du Mali n'o ye Sopafer ye Bokari Traoré maa min ye directeur général Ibrahima Maïga Bokari Traoré min ye a kɛmɛ ka Sopafer kɛ mɔntɔgɔla ye wari min ye fakiɲɛ ye ne ko o tɛ Ibrahima Maïga o t'a gɛn ka bɔ cɛkɛda in kunna dɔ kɛra nin ko in na diɲɛ dogo don kelen tɔgɔ bɛ maninfin da i b'a fɔ ko ɲɛmaa wɛrɛ tɛ dugu la dɔ kɛra nin ko in na u ka wuli ka bɔ yen ka mɔgɔ wɛrɛ sigi
min bɛ se ka baara kɛ bon Tarawele karamɔgɔ Sidibe ko a ko dongo do kumakan kelen Ibrahima Mayiga Sopafɛri ale directeur général bon Tarawele o kuma mun ni kɛnbɛ ka sigi ni cɛkɛyɔrɔ in kunna bon Tarawele min ye faamaw ye u t'a ka dangana jugu kalama wa a ko a kɛnbɛ ka cɛkɛyɔrɔ in ka bisi ka nɔnɔ n'a tulu bɔ bon Tarawele ni ka bɛɛ lajɛlen min ni ka a ɲaga k'o fili kɛrɛfɛ a ko maa minnu bɛ bon Tarawele Sopafɛri kɔnɔna la a ka jate t'u kan a t'u jate maa ye bon Tarawele ni kɔngɔ y'u fa o y'u kungo ye bon Tarawele a mago t'u ka dutigiya la a mago t'u ka jamatigiya la parce que b'a ko ale kelen de bɛ hami n'a yɛrɛ kungo ye ale ka sara kana tigɛ a ka mobili taji kana ban a dɔngɔ kana bali a hakilinaw kana bali min ka da o ka kɛ nka min ye baara yɔrɔ ka hakilina ye hali n'o ma kɛ ko tɛ foyi tiɲɛ o tɛ foyi tiɲɛ ale fana bɛ sara taa min na n'o tigɛ la dun Mali kɔnɔ yan kɔni bon Tarawele karamɔgɔ ko a ko min ye fanga bulon mun bɛ an kunna bi n'o ye colonel Assimi Goïta o kuma k'a ka wuli a ka kɔfilɛ terrain baarakɛlaw la min ye Sogɛli Kokala Mayiga docteur Sogɛli k'a ka kɔfilɛ terrain baarakɛlaw la ko n'o tɛ dɔ kɛra kule la don o don min ye kulekan ye a bɛ ka bɔ Sopafɛri kɔnɔna la min ye Mali terrain baarakɛlaw ye a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di bon Tarawele min ye jamana ɲɛmaaw ye u ye sira di ni ka hakilinaw bila terrain bɛ se ka wuli kura ye cogo min na sabu bɛɛ lajɛlen bɛ terrain nafa dɔn an ka faso Mali kɔnɔna la k'a daminɛ Mali la ni ka taa bila Sénégal jamana kɔnɔ minɛnw ka taa bila hadamadenw na bon Tarawele a bɛ nafolo mun na don an ka jamana kɔnɔ ka taa bila terrain bɛ tɛmɛ dugu minnu na a k'o dakusi de ka bon fo k'a dama tɛmɛ nka min ye kolokalakan ka taa bila catiribɔ kuma la février kalo tile 7 a bɛnna ntɛnɛndonya dɔ ma min ye Sopafɛri ɲɛmaaba n'o ye directeur général Ibrahima Mayiga a bɔra ni k'o fɔ jama ye kuma k'ale tɛna mɛn ko terrain bɛna kule jamana in kɔnɔ bon Tarawele ni ka maaw terrain bɛna kule jamana kɔnɔ Korofina ni sela o taalen bɛ kogo belebele dɔ wuli araye sanfɛ o ma terrain bɛna dulo sanni dugu cɛ i da se bɛ jiri ma yen tuguni Sopafɛri ka yɔrɔ minnu bɛ yen u kɛmɛ k'o fana tigɛ o nɛgɛw bɛɛ suɲɛ nɛgɛ suɲɛ dɔrɔn wa kɛnɛ lawulaba mun bɛ terrain ye ko bɛɛ tila k'o bɛɛ bɛ ka jɔ k'o ban pewu ayiwa i b'a sɔrɔ terrain bɛna to ka n'a sera so ninnu ma a bɛ kama bɔ Mali bon Tarawele parce que b'a ko a ko min ye buguri kɔni a y'o kɛ baarakɛlaw ɲɛna dɛ min ye kuma duman fɔ ye bon Tarawele k'a yira k'a fɔ min kɔni ye peinture dɔw ye a y'o baaraw daminɛ i b'a ye k'a fɔ min ye gare dɔw ye bon Tarawele maaw de sina ka bali peinture jɛma peinture nɛrɛmugulama o bɛ ka kɛ kogow la maaw ye tigɛrɛfɔ daminɛ k'a yira k'a fɔ wa nin ye terrain kɔni baara daminɛtɔ ye an ma yɔrɔ peinturetɔ ye Bugari o tun ye ka mana da maaw ɲɛna Masiriba ko a ko min ye pont dɔw fana bɛ yen i n'a fɔ Mahina pont bon Tarawele ka taa bila Togoto la Masiriba ko olu fana kan ka dilan a ye maa dɔw kɔni fana bila bon Tarawele ni ka peinture dɔ maani olu la min kɔni o sira tɛmɛbaw fana ye tigɛrɛ fɔ k'a yira k'a fɔ min kɔni ye terrain ye baaraw bɛna daminɛ an ma peinture ye ka kɛ min ye pont na o tuma pont bɛ ka lajɛ kura ye min kɔni ye araye bon Tarawele a y'a yira k'a fɔ siga kɔni tɛ min na araye dɔw fana bɛna yɛlɛma tuma min ye terrain belebeleba dɔw ye k'olu bɛna le ka taa bila locomotive belebeleba kuraw la bon Tarawele k'olu tɛna se ka boli araye tiɲɛni kan parce que b'a ko a ko min ye kuma duman fɔ bɛɛ lajɛlen mɛnna dugudenw fɛ terrain baarakɛlaw y'a bɛɛ lajɛlen mɛn a ko min kɔni ye nafolo min kan ka don Sopafɛri la bon Tarawele a dagosi de ka bon fo ka dama tɛmɛ a ko n'i y'a lajɛ a fana bɛ nafolo minnu sɔrɔ kalo kɔnɔ ka taa bila san kɔnɔna la o fana dagosi ka bon parce que b'a ko min ye terrain baarakɛlaw ye u y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ baara la su fara tile kan olu ka kalo caman de bɛ yen min juru bɛ Sopafɛri la olu yɛrɛ bolo warintanya tɛ koyi a kumandiyalen d'u ma di a tɛ di ɲɛma ko k'a ta di yanni i ka taa peinture kɛ fan dɔw la o i tɛ denbayatigiw ka kalo sara d'u ma n'o t'u ka denbaya bɛ balo cogo di bon Tarawele ne ko ministre tɛ nin kalama nin y'an selen so saw n ko nin y'an selen so saw a bɛna ɲɛnabɔ sisan bon Tarawele parce que b'a ko a ko min ye baarakɛlaw b'o sigi kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ u ka tɔrɔmɔɲɔ minnu bɛ yen n'o ye kalo sara ye baara kelen kɔ min kan ka daw tigɛ o ntanya bɛɛ min kɔni balina ko ye dakabana mobili belebelebaw bon Tarawele directeur de filɛ nin ka sin ka mobili 2 san kura 2 san Bugari min ye directeur mobili dɛ o kuma o kura a ye 1 ta ka 1 da ka di ma a ka danga ma olu de b'a la ka tuluji min sa kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma filɛ nin ye o kuma ni baara yɔrɔ bɛ kɛ min ye ani baarakɛla tɔw olu kungo ye ale mago tɛ foyi la ale mago b'a yɛrɛ kelen de la ni maa fɔlɔ minnu kɔnɔ ale ye n'olu kun y'a kɛ tan ale bɛna baarakɛla sɔrɔ ye a ma daminɛ bi o ayiwa Bugari Tarawele parce que b'a ko a ko n'i y'a lajɛ baara caman de bilalen bɛ min ye terrain sira ko kan Bugari Tarawele ni terrain sira ko dun ma ɲɛnabɔ a baara ta jamana ka nafasɔrɔ sira caman bɛ olu balanin bɛ a ko terrain kelen ka boli ka bɔ yan ka taa bila fo Diboli Bugari Tarawele maa minnu bɛ balo la
la ko maa million kasabi caman de don a bara ta jamana ɲɛmɔgɔw k'u kɔfilɛ min ye colonel Assimi Goïta docteur Choguel Kokala Maïga Sopaferi a directeur général n'o ye Ibrahima Maïga a bɛ yɛrɛsago kɛ minnu na Sopaferi kunna o kuma ko Mali kura mago tɛ ni directeur sugu la bilen a ka taa ka bɔ yen maa kura ka na baarakɛlaw ka arrière minnu bɛ yen n'o sara minnu bɛ yen min bulugulonnen bɛ yen a bɛɛ ka sara u ye n'o de jɔrɔ kɛ Choguel kun ye dɔ sara arrière dɔw la o mɛnna u sigilen bɛ k'u ka wari makɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ express kɔnɔ n'a ma sɔrɔ o ka directeur ka véhicule de service n'a ka adjoint ka mobile minɛ o ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ Laginɛkaw taara Selun Dale Jalo ni Sidiya ka so minɛ cogo min a bɛ kɛ ten de quoi k'e to fanga na e de bɛ taa jamana so ŋanamu ka t'i do ka sigi o kɔnɔ a tɛ marché dɛ Mali kura tɛ taala o bolo kan tuguni an y'o sira bila an bɛ sira kura de kan ka bɔ sisan i tɛgɛ dun bɔn Jabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko Cika maa min ka fasiri ye nin o ye Solo Mɛnta ye Solo ko nin ye maa hakili juru salilen dɔ ka hakili jagabɔ ye n'a bɛ wele ko expert international expert indépendant min kɔni n'a bɛ baara kɛ ni diɲɛ ni tɔnba min bɛ yen n'o ye Organisation des Nations Unies ye n'i y'a ta k'a lajɛ ale tin ale kɔni wulila ni ka baara ninnu ni ka fɛɛrɛ tigɛ a bɛ kabi san 2018 a bɛ baara in na nka kɔsada in na e ko kɔrɔfɔ mun bɔ mɛ ka bi min ye février kalo tile 8 ka se a 17 ma a ye wulikajɔ kɛ wa a ka wulikajɔ kɔnɔna na a ye gafe kɛ n'a bɛ wele ko conclusion du rapport n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye anw ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye dɛ u ye kɔrɔfɔ min bɔ k'ale b'o kɔrɔfɔ nɔfɛ koyi min ye k'a fɔ ko société de sécurité privée n'o ye Russie ka société de sécurité privée Wagner k'o bɛ anw ka jamana kɔnɔ ko kalonfin tɛmɛ d'a kan min ye anw ka jamana kɔnɔ awɔ ni ye dunan de ka kuma ye sa ni ye dunan ka kumakan di wa a bɛ jamana in a b'a la ka nin baara ni k'a sɛgɛsɛgɛ kabi san 2018 awɔ an bɛ 2022 la sisan u ka kolokolokan nin bɛɛ manamanakan u k'a ta ka bɔ an kunna k'ale bɛ anw ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ a b'u ka kɔrɔfɔ nɔfɛ wa u ye fɛn min fɔ a ye n'o de ye instructeur militaire russe n'o de ye sɔrɔdasi kalanfa minnu n'olu bɔra Russie jamana na ka na anw fɛ yan o kɔni u bɛ yan ale yɛrɛ ye o tigɛ n k'a sɔrɔ ko ka taa fɔ ko société de sécurité privée ko maaw de bɛ anw ka jamana kɔnɔ ko kalon tɛmɛ d'a kan wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min Aliyu Tine ye ale ko ale ka nin gafe in kɔni k'a tɛ mɛn dɛ a na gafe in a na dilan ni ka a ci Nations Unies ma waasa u k'u hakili jagabɔ a kan ko wa ko fɛn min bɛ yen n'a bɛ se k'i sɔnni sigi o kan bamajiya wale min n'o tun bɛ kɛ terroriste fɛ ani bingali wale minnu bɛ taabolo cɛjugu wɛrɛ minnu n'olu bɛ kɛ terroriste fɛ k'o bɛɛ lajɛlen ko camanba de bɔra o la bi ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye san 2021 fɛn minnu kɛla o ko kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko fɛn caman de bɛ yen bamajiya wale ninnu na ko camanba de binna ka bɔ a la min bɛ terroriste jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye Jamaat Nusra al-Islam al-Muslimin ye n'o ye JENIM ye ka taa se l'état islamique du Grand Sahara ma n'o ye AIGS ye ninnu bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ hali n'a sɔrɔla ko a ma ban ko camanba de bɔra a la ka sabu kɛ an ka forces armées maliennes ye ani dɛmɛbaa minnu n'olu bɛ an na wa n'i y'a lajɛ ko waati ni don nataw kɔnɔna ma a bɛ se k'a fɔ ko min ye gɛlɛya ye dɛ k'a bɛ ban pewu mɔgɔ min ye Nations Unies ye k'u k'u kulomajɔ u k'u ɲɛ dayɛlɛ ka jamana in taabolo ni k'a a ka fɛsɛfɛsɛ bawo min ye jamana in ye kɔrɔfɔ ni toacɛn caman t'a mɛn k'an sɛgɛrɛ k'o tɛ anw ka jamana kɔnɔ nin ye expert indépendant Nations Unies to a la nin y'o ka kɔrɔfɔ ye n'i y'a ta k'a lajɛ min Aliyu Tine ye a ko min ye fɛn min ye ni maa kan k'i ɲɛsin o ma dɛ min ye bamanjilakaw ka wulikajɔ kɔlɔlɔ tɛmɛlen kɔ o de ye lakɔliso minnu bɛ yen n'a bɛ taa fo lakɔli 320 bɔɲɔnko la minnu k'a minɛ cɛmancɛ bolo la ka taa kɔrɔnfɛla la olu de datugulen bɛ lakɔliden 100 bɔɲɔnko olu kɔni t'a la ka taa lakɔli la ko wa k'o ye fɛn min ye k'a bɛ maa kamana kan waati ni don nataw kɔnɔna na ko ni fɛɛrɛ bɛ tigɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko fɛɛrɛ kan ka tigɛ ka ɲɛsin olu ka kalanko de ma o bɛ se ka kalan sɔrɔ cogo min na bawo a jirala k'a fɔ ko jamana siniɲɛsigi o ye denmisɛnw ye wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ halisa Aliyu ka wulikajɔ la Badara Sajaja a ko min ye a ka yeta ye jamana in kɔnɔna na jamana in bamajiya wale bɛ kɛlɛ ka bɔ a kɔnɔ wa min ye Faransi ni anw ka jamana maaw ka fɔɲɔgɔnkɔ ye dɛ ko dɔwɛrɛ tɛ ko Russie toit min b'a la ka fɔ an ka jamana kɔnɔ ko gɛlɛya in bɛɛ dulon b'o de la ka taa sɔrɔ o baaman bɛ fɛn min kan n'o de ye société de sécurité privée n'o ye Wagner ye k'o bɛ anw ka jamana kɔnɔ ko foyi tɛ anw ka jamana kɔnɔ instructeur militaire russe olu kɔni bɛ yan walasa ka se ka anw ka sɔrɔdasiw ni k'u deli u dɛmɛ u bɛ se ka kɛlɛ ɲuman kɛ cogo min na wa maa bɛ se k'a fɔ o dɛmɛ yɛrɛ fana o kɛlɛ o kɛra sababa ye bawo
diɲɛ don o don min ye force armée malienne ye u b'a la ka sebaaya sɔrɔ wa min ye anw ye an t'an sigi k'an tɛgɛ don an ta k'an kitugu wa an bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don wa an bɛ an ka sɔrɔdasilakaw an b'u tɔn kɔfɛ wa min ye Aliyu ni Alisa a ko min ye kɛlɛ ye min n'o ye Bamajilakaw ka binkani wale talen ka kɔrɔnfɛmaaw sɛgɛrɛ ani jamana cɛmancɛ bolo maaw ko a kɔni kɛla sabu ye maa minnu bɛ yen n'olu u y'u sigiyɔrɔ bila min ye septembre kalo ye san 2021 na k'a bɛ t'i jɔ maa ba 400 ani 730 ani 30 ani 6 wa n'i y'o ta k'o sanga décembre la o 2021 kelen kɔnɔna na ko o bɛ t'i jɔ camanba de bɔra bawo décembre ta o hakɛ jigila k'a kɛ 300 ani 500 ye a fɔ ba 300 ani 50 ani a kunkanfɛ n'i ye ko in lajɛ min ye Bamaja wale ko caman de bɔra la k'a sabu kɛ force armée malienne ka wuli ka jɔ ye nin ko ye sɛbɛn cogo min n'an y'a sama ka bɔ Lecikan kɔnɔna na Solo Mɛnta a ka fasiri don Solo Mɛnta an b'a fɔ Bakari Tarawele ka fasirikɛlaw bɛɛ lajɛlen fɔ Bakari Tarawele fɔli banbali o ja tɛ dɔn Bakari kunnafoni min tun tigɛra ka bila an kun ɲɛmayaso fɛ nin y'o minɛn siyanilen n'o minɛn siyanilen an bɛ barika da Bakari Tarawele ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma sabu n'i y'a mɛn ko arajo i b'a fɔ k'a lamɛnbaaw Bakari Tarawele a bɛ bɛn waati ni waati an ka to k'an dalama ni ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɛ an bɛ bi ta bila yan kunnafoni k'a las'aw ma Bakari Tarawele bɔ jabate an bɛ to kamara ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru la sisan an bɛ wuli burafelen n'a ka jama bɛ n'u sigi an b'a fɔ sa an ni cɛ ka tulomajɔ la k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa salam